anga foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan bi arabadonya in na bɔ an ka studio 6nan kɔnɔna na VOA soba kɔnɔna la an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan. Faransi ka lasigiden Niger jamana kan Sylvain Ite bɔra bi sɔgɔmada joona in na Ɲamekaw fɛ yen nɔ an bɛna laseliw kɛ aw ye a ka tagalikow kan. Ayiwa tarata don sufɛla fɛnɛ na a yirala k'a fɔ ko Burkina dugubaw kɔnɔna na ka fara a jamana faaba kɔnɔna kan wulikajɔkɛlaw caman bɔra ka bɔlɔnw minɛ ka u ka nisɔngoya jira ka kɛɲɛ ni fanga dafiriko ŋunuŋunu ko kuma dɔw ye an bɛna olu fɛnɛ laseli kɛ aw ye. Ayiwa bi o ye silamɛw bɛɛ lajɛlen ka don kɛrɛnkɛrɛnnenw ye sabula an kuntigi Mamadu Ciba sallallahu alaihi wasallam ale ka bangeli don o ɲɛnamayaliw taabolo olu bɛ sen na ninnu de bɛna fara an ka kunnafoni laselaw ka kunnafoni wɛrɛw tɔmɔlenw kan duniya kɔnɔna la ani Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna la ka tɛntɛn aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka segin ko kura ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ɲɛna halisa aw bɛ Malikura jɛmukan kɛnɛ de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6nan ayiwa aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye dɔgɔkun caman samasamaliw kɔfɛ ayiwa bi sɔgɔmada joona in na Nigerkaw fɛ yen nɔ Faransikaw ka lasigiden min tun bɛ n'a tɔgɔ tun ye ko Sylvain Ite ale bɔra Ɲame ka taga awa a ka tagali tun ko fɔra kosɛbɛ Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron fɛ dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na awa ale kɔfɛ Faransi ka sɔrɔdasikulu minnu bɛ yen nɔ ayiwa olu fɛnɛ ka tagali fɛnɛ kofɔlen don ka bɛn san laban waatiw ma. Mohamed Kaba Jakite n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Ɲame bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Su nɛgɛ kaɲa 4 wagati de Sylvain Ite ni a ka denbaya ka da a baaraɲɔgɔnw kan sera ka bɔ Faransi lasigiden so kɔnɔ ni k'i kunda Ɲame pankuluta so kan. Faransi ye pankulu kɛrɛnkɛrɛnnen de lawuli ka bɔ Tchad walasa kana maa ninnu nɔfɛ. Nin na kɛ fiɲɛbɔdaba ye lasigiden in ma dɔgɔkun caman gɛrɛntɛn kɔfɛ min y'a sɔrɔ ka to a ka lasigiden so kɔnɔ. Tagali tun kɛra wajibi ye cɛ in ma kamasɔrɔ Niger marabagaw tun ye a korolen to a sigiyɔrɔ la hali maa tun tɛ se ka taga bɔ a ye wa balow bɛɛ tun dɛsɛra ani a baaraɲɔgɔnw na. CNSP ni a dɛmɛbagaw tun ka laɲini ye ko u ka taga ale ni Faransi sɔrɔdasiw bɛɛ o laban sabatira Emmanuel Macron ka dɔgɔkun in laseli kɔfɛ. Sisan CNSP ɲɛmaw ko u bi ka Faransi sɔrɔdasiw ka taga don ani a fɛɛrɛw makɔnɔ. Le gouvernement et le peuple nigérien. Gouvernement ani Niger jamanadenw ye Emmanuel Macron ka laseli mɛn nka u bi ka bataki sɛbɛn kɔnɔ min kɔnɔna na a fɛsɛfɛsɛlen don sɔrɔdasiw kan ka taga cogo min na ani a wagatiw. Kabini kelen Niger gouvernement b'a fɔ Faransikaw ye k'u ka sɔrɔdasiw tagali bɛ kɛ yamaruya de kɔnɔ ka bɔ Niger ani kumaɲɔgɔnya ni Niger marabagaw ye walasa a baaraw ka kɛ ka ɲɛ. Et d'un commun accord pour une meilleure efficacité. Nigerkaw caman ko a fisayara Faransi ma ka cɛ in nataga su fɛ n'o tɛ k'u tun na bɔ k'a gɛn fo pankurutaso la. Sylvain Ite ni a baaraɲɔgɔnw m'u tilen pari ayi u jiginna N'Djamena fɔlɔ nin ka sɔrɔ k'u kunda Faransi kan. Mahamoud Kaba Jakite pour VOA Bambara Ɲame Niger. Tarata don sufɛla la a yirala k'a fɔ ko Capitaine Ibrahim Traoré ka kɔkɔrɔ donbagaw olu bɔra ka jamana faaba bɔlɔnbaw ani dugubaw fɛnɛ dɔwɛrɛw minnu bɛ Burkina jamana fɛnɛ kan minɛ ka u ka nisɔngoya jira ka kɛɲɛ ni fanga dafiriko ŋunuŋunu ko kuma dɔw ye. Kada Traoré n'ale ye VOA Bambara ka lasigiden ye ka bɔ Wagadugu bɛ kuma an ye a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Kamasɔrɔ fasodenw bɛ o yɛrɛ labɛnna yaasa ka se ka Capitaine Ibrahim Traoré ka jamanakuntigiya san 1 ɲɛnamaya ni o bɛna bɛn septembre kalo tile 30 natara. Kunu tɛnɛnlen sufɛ fasoden ba yiriyaraw le bɔra ka wulikajɔ kɛ sirabadakun na ani laminiw ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ minnu wele ko rond-point. O wulikajɔ ni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka u ka dusukumayatɔɔrɔ yira k'olu ye ŋunuŋunukan mɛn min b'a yirala olu la ko fanga dafiri dɔ b'a sen kan. O dakabana girinkajɔ kɛrɛnkɛrɛnnin yɛrɛ o tun bɛ lamini na an bɛ min wele ko rond-point des Nations Unies. Ale yɔrɔ man jan yɛrɛ jamanakuntigi ka cikɛda ra. Nin yɔrɔ in na fasoden minnu bɔra olu ko olu bɛ Capitaine Ibrahim senkɔrɔma dɔndɔra bi u b'a senkɔrɔma dɔndɔna sini ko olu tɛna jɛn n'a ye ni mɔgɔ min bɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na fɔ ko ale bɛna coup d'état kɛ. Ko ni coup d'état ŋaniya bɛ maa o maa ra ko a ka ɲi ka tɛmɛ olu su le kan ka sɔrɔ ka se Capitaine Ibrahim Traoré ma. Nka yanni su ka janfa ka se yɔrɔ dɔ ma sɛgɛsɛgɛliw n'a yira n na ko fanga dafiri foyi tun t'a sen kan. Dɔw yɛrɛ ko
Capitaine Ibrahim Traoré n'a sɔrɔla ale tun bɛ bugu dilaso jamana dugu filanan na k'a tun bɛ fɛ ka den ka don Wagadugu nka o ye nin coup d'état ni ŋunuŋunu bila sen kan yaasa ka se ka maaw hakili suɲɛ sɛrɛdinɛw fana ko nin tun ye sorodasi degeli dɔ ye an min wele ko simulation yaasa ka se ka filɛ ni fanga d'Afrique a bɛna kɛ finitigiw kan ka o yɛrɛ labɛn cogo min na n dɔw wɛrɛ yɛrɛ ko nin ko nin tun kɛra i n'a fɔ welekan walasa ka se ka jamanadenw ka lajɛba kɔrɔbɔ n'an ko ale ma nasarakan na tester la mobilisation citoyenne nka nin bɛɛ kɔ ŋunuŋunukan bɛ yen k'a fɔ ko bɛnbaliya bɛ Capitaine Ibrahim Traoré ale n'a finitigi bɔɲɔgɔnkow cɛ kunnafonidifɛn min ye Jeune Afrique ye ale tun y'a fɔ ko kumafɔɲɔgɔnko kɔni o bɛ Capitaine Ibrahim Traoré ani finitigi jɛkulu caman de cɛ min tun kɛra sababu ye ka wasabaliya lase finitigi daga caman na o yɛrɛ kɛra sababu ye k'a to gouvernement kɔni a ye dan sigi nin kunnafonidisɛbɛn in ka kunnafoni jɛnsɛnniw la Burkina Faso kɔnɔ nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. L'Amérique jamana bɛna a ka dɛmɛw lase farafina jamana minnu kuntigiya bɛ civiliw bolo n'o ye u ka foroba fangaw sigira ni démocrate jɔsenw ye ani mɔgɔw ka votew ye ni laseli ninnu kɛra l'Amérique lakana ministre a kotigi fɛ Lloyd Austin a ka taama sen fɛ Luanda angolakaw ka faaba kɔnɔna na ayiwa a y'a jira k'a fɔ ko sɔrɔdasiw kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ farafina jamana dɔw la nin wagati ninnu kɔnɔna na ka dankarili kɛ bɛjɛ fanga ye foroba fanga minnu sigi k'o ye ka dankarili de kɛ faso jamadenw olu ka vote kɛ kanw an'u ka hakilinaw la Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an k'a ka kumakanw lamɛn. Africa matters. It matters profoundly to the shape of the 21st century world. Ni General Jalatigibaw ye jamanadenw ka hakilinaw dafiri ka sɔrɔ ko u yɛrɛ ka laɲini bila jamana sanfɛ lakana taabolo u bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ka fara bɛjɛ fanga u fagali kan Lloyd Austin a ye nin fɔ a ka laseliw senfɛ min bɛ États-Unis jamana ka teri ɲɔgɔnya siraw taabolo sinsinni yira u ni farafina gunkana cɛ lakanako kun kan nin kɛra a ka laseli dɔ ye Angola jamana faaba kɔnɔ Amérique jamana ka lakana ministri The United States is deeply committed to making sure that Africa enjoys all of the protections of the international rules and norms that advance security and prosperity. Ye dɔ fara États-Unis jamana ka danaya la kurakurali kan ka se ka dɛmɛ don jamana fangaw ma n'u ka politiki taabolo ye cogo min na a bɛ se ka taa ɲɛfɛ bɛn lakana jamana marako ɲuman ani bɛjɛ fanga kɔnɔna la a sinsinna min kan kosɛbɛ k'a fɔ k'a koɲɛw ka kan ka don ba la wa fɛnw don minnu tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn dun farafina a mago bɛ a ka finitigi kulu la u ka baaraw kɔnɔ ka fara jamanadenw kan nka o kɔmafalen tɛ dɛ a ye min fara a ka kumaw kan Monsieur Austin a ka nin taama in senfɛ Angola jamana kan min kɛra siɲɛ fɔlɔ ye Amérique jamana ka lakana ministri so ka ciladen ka wuli ka taa farafina gunkana jamana in kan min kɛra a ka taama a tako sabanan ni a kuncɛli baaraw ye farafina gunkana la Djibouti ani Kenya kɔfɛ ntɛnɛndon k'a to Nairobi Amérique jamana ka lakana ministri ye a lase k'a fɔ ko preservation of Niger's diplomatically elected government. And so while we give diplomacy a chance, États-Unis jamana bɛɛ hakili falenfalenw na ni taabolo dɔw ye walasa ka se ka jateminɛli ɲuman kɛ u ka finitigiw ka yeli la don nataw la Niger jamana kan ni kunnafoni ninnu dira fɛ tile kelen Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron bɔlen kɔfɛ k'a ka finitigiw ka taali ka bɔ Niger jamana kan ko fɔ farafina gungana ka kan ni fɛn ɲuman wɛrɛ ye ka tɛmɛ diɲɛ jamanaden wɛrɛw ka nali kan ni hakilinaw ye min bɛ koɲɛ tɔ gɛlɛya u da la Austin ye nin fɔ farafina gungana ka kan ni fɛn ɲuman caman wɛrɛ ye ka tɛmɛ maa dɔw ka hakilina kan min dɔ bɛ tali kɛ marifa firili la u ka sugu kɔnɔnaw la ani fɛnɛ ka dɛmɛ don diɲɛ jamana wɛrɛw ka kɛn yɛrɛ kɛlɛbolo ma i n'a fɔ Wagner ka jɛkulu olu minnu kɛlen don k'u bolo da sumankisɛw kan ka jamakuluw caman bila kɔngɔ la diɲɛ fan bɛɛ nin kɛra a ka laseli kumakan dɔw ye a ye min kɛ misaliya ye ka taa Vladimir Putin o ka jamana ma n'o ye Rusila jamana ye L'Amérique jamana ye laseli kɛ kunungo tarata la k'a fɔ ko u ka dɛmɛ ɲɔngirila Gabon jamana ye ka da u ka fanga dafiri taabolow kan min waliyara u to kalo tɛmɛni ninnu na awa u ye a fara kan k'a fɔ ko jamana min ni a mara kɛra a kɔnɔna na san 55 ɲɔgɔnna kɔnɔna na Mariam Traoré bɛ laseli kɛ an k'a ka kumakanw lamɛn
Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka kɔkan dɛmɛ bɛɛ lajɛlen dili ɲɔngiri ka taa Gabon jamana ma ko yani hakilinaw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛɲɛ ka jamana ka sariya sen o lasigini ye a nɔ la jamana finitigiw fɛ. Nin kɛra Ameriki jamana ka ciladen Anthony Blinken ale ka laseli ye min latɛmɛna bataki dɔ kɔnɔ. A ma kunnafoni jɔnjɔn kɔni di nafolo hakɛ min tun bɛ di nin dɛmɛ in na ani fɛnɛ ka fara nafolo tun bɛ bɔ ka don kun minnu na olu lahalayaw kan. Nga nin hakilina nunu jamana cɛ teriya siraw n'a bɛ wele ko opération consulaire walima États-Unis jamana ka lasigidenso o sen t'a la. Ni ko nunu kɛlen kɔfɛ États-Unis jamana kɔni y'a ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ tali kɛ n'u ka wulikajɔ baaraw taasiraw ye n'u ka dɛmɛbagakuluw ye a marabolow kɔnɔna la ni ka fara jamana wɛrɛw kan. Wa fɛnɛ ko min bɛna to sen na walasa k'u sigi ka filɛli kɛ koɲɛw taabolo bɛna kɛ cogo min na Gabon jamana kan. A ye min fara a ka kumaw kan. A ko an ka jamana ka wulikajɔ baaraw o bɛna to sen na Gabon jamana kan ani ka fara cideyankuluw ka baaraw kan fo ka taa se lasigidenso olu ka baaraw ma. Wa min bɛ kɛ dɛmɛ ye ka taa Ameriki jamana denw yɔrɔ. Blinken a ye nin fɔ. États-Unis jamana ma kumakan kɛrɛnkɛrɛnnen fosi di fanga d'Afrique kan Gabon jamana kan. O min b'a yira Ameriki jamana ka sariyasenw kɔnɔ k'a jagoyalen don États-Unis jamana kan k'a ka dɛmɛsiraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri u ni Gabon jamana cɛ. Utu kalo tile 30 Gabon jamana finitigiw ye u ka jamanatigi Ali Bongo Odemba ka fanga dafiri. A tun ye san 14 de kɛ Gabon jamana fanga kunna. Ni fanga dafiri in kofɔra ni ka kɔn diɲɛ jamakuluba communauté internationale fɛ. Min laseli dɔ kɛra duniya keleyatɔnba Nations Unies o jabala la u ka san ladala lajɛrɛ kɛnɛ ka kunɲɔgɔn tɛmɛlen. U ka jamanatigi dangankura Raymond Ndongo Sima ale min sugandira nin y'a kunɲɔgɔn 2 ye. Gabon jalatigiba min ye fanga dafiri Brice Oligui Nguema fɛ tun y'a jigiya k'a fɔ k'u ye nin hakilina minnu ta kɛcogo ma cɛ ɲa kosɛbɛ k'a kun dɔ kɛra ka se k'u yɛrɛ tanga ka bɔ jamana kɔnɔ politikiko gɛlɛyaw ma min dɔ bɛ da jamana fanga minɛli kan n'a bɛ wele ko hold up electoral nanzarakan na. Ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye halisa sini ani bi Mali silamɛw kulu olu bɛ kan ka ciba sallallahu alaihi wasallam ka bangedidon o ɲɛnamaya seliw kɛ. Ayiwa ni seli ni mawludu a kɔrɔ ye mun de ye mun de bɛ se ka kɛ a kɔnɔna na a nafa jumɛn b'a kan silamɛyaw kɔnɔna la mun de kama silamɛkulu bɛnnen tɛ a ɲɛnamayaliw taabolow kan. Mariam Kuyate ye ɲininkali tɛnkunnen kɛ Amadu Bala ale ye silamɛya dɔnbaga tariku dɔnbaga lajɛ ye an k'u ka masala lamɛn. An bɛ Alahu Taala tanu ka Ala waleɲuman dɔn ka seli Alakira Muhamadu kan. Bɛjɛ fili dɔ bɛ événement yɛrɛ tɔgɔ la o bɛjɛ fili fo ka corriger tuma dɔ la kanw janyani ɲɔgɔn na o b'a kɛ. An b'a wele ko mawludu o tɛ sababa ye a tɔgɔ de ye ko mawlid événement in kira ka bangeni tɔgɔ de ye mawlid o de ye naissance ye. Mawlid de waati ye san kɔnɔ waati min bɛ bɛn rabiul kalo n'o bɛ bɛn silamɛya calendrier kalo 3nan ma o tile 12 de Alakira nɔrɔ bangena. Yɛlɛmaba dɔ de kɛra diɲɛ na yɛlɛma min ni kodɔnnaw y'a yɛlɛma santi configuration dɔ kɛra Ala ka protection ba min n'a b'o bila diɲɛ na. Tuma dɔ la ɲɛw tɛ fɛnbaw caman ye dusukun de b'a ye ani hakili ɲumantigiw de b'a ye aw ka hakili to kuma kɔnɔ. O yɛlɛma min ni diɲɛ y'o ye ni diɲɛ y'o dɔn o de nɔrɔ bangeni kuma o kuma silamɛ ɲuman caman bɛ yen minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka Ala waleɲuman dɔn a la. Ayiwa Amadu Ba an ye fɛn min jateminɛ mawlid ɲɛnamayali silamɛ caman t'o kɛ an bɛ faamuyali jumɛn sɔrɔ o la. Nin fila bɛɛ fa ka fɔ ko min b'a kɛ ani mun t'a kɛ a bɛɛ lajɛlen ye silamɛ minnu t'a kɛ olu ko kira yɛrɛ m'a kɛ k'a ka seba ba ninnu m'a kɛ anw minnu b'a kɛ an ko k'an ka dalilu ta yɔrɔ tɛ o ye fɛn caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a ma kɛ kira tile la mɛ ɲɛnamaya nana imposer an kan n'i ye an ka taabolow jateminɛ bi misiriw yɛlɛma cogo ye ka mikorow don a la ka kuranɛ yɛrɛ cɛɲa ka a sɛbɛnniw cɛɲa ka décoriw ni fɛnw k'a la o bɛɛ ye diinɛ ko de ye yɛlɛmabaw de donna o kow kɔnɔ mɔgɔ si m'a fɔ k'o tɛ kɛ a bɛ lajɛ de fɛn kura donnen n'o bɛ wele ko bida ayiwa ɲuman jumɛnw b'a la walanda jumɛnw b'a la donc nin de ye danfara ye danfara min bɛ don taabolo fila ni ɲɔgɔn cɛ. Mawlid ɲɛnamayali don silamɛ ɲuman kan ka mun de kɛ. Mariam fɛn minnu kan ka k'a la a fɛn fɔlɔfɔlɔ ye ka tasi kira yɛrɛ ye jɔn ye n bɛ fɛ ka kira dɔn n bɛ fɛ ka kanu a filanan ye mun ye an bɛ Ala ko fɔ ka donna ka caya
a sabanan ye jumɛn très généralement an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ dumuni tobi a la u bɛ dumuni tobi a la fantanw ka dumuni kɛ miskinaw ka dumuni kɛ u tɛ dumuni sugu min sɔrɔ u ka se k'olu sɔrɔ k'o dun nin don in na ka nisɔndiya a naaninan ye jumɛn ye ka denbaya yɛrɛ la nisɔndiya ko alakira bangena sallallahu alaihi wasallam ala bɛ dɔ fara i ka daraja kan ala bɛ dɔ fara i ka yanga kan ka profiter nin fɛ ka fɔ maliden fɛn fɛn tulo bɛ VOA la mɔgɔ mɔgɔ tulo b'an na n'i de dusukun kamilen don jamana kɔrɔ i ka marifa bila i ka furuku bila i ka na alakira kosɔn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana in an k'a la lafiya. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ni y'an doni an ka kunnafoni jɛmukan filanan kɔnɔna la ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na halisa VOA so b'a la aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati na a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na Wagadugukaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 4 kan Abidjan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 ntomi ani 0 kan ayiwa Gawukaw fɛ yen a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 ntomi ni 1 kan Tumutu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 ntomi ani 3 kan awa ninnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati na a b'an sɔrɔ fɛn min ye bɔlɔlɔ siraba an ka bɔlɔlɔ siraba n'o ye www.bambara.com walima a b'an sɔrɔ directement na nin waati na an ka page kan Facebook Instagram ani YouTube kan ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye kuran koɲaw o kɛlen bɛ gɛlɛyaba de ye Mali jamana kɔnɔ an bɛ don min na ko bi a bɛ nin kana wagati jan bɔ awa faso jamadenw ko degun bɛ mɔgɔw kan kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni a kurantigɛ kow ye ayiwa o de ye kuranko ninnu u kumaw nana bɔ Moribo Danbele ani Musa Maraka barosigi kɔnɔna na an fɛ yan VOA kɔnɔna la u masalala ko kan a ye hakilina dɔw fɔ Musa Mara n'ale ye parti yɛlɛma président ye ka hakilina dɔw ani seereya dɔw a y'olu di a kan an ka jɛ an ka masala lamɛn. Kuranko kabi san caman est-ce que ka kuran sɔrɔ kalaya fɛn fɔ an b'a fɔ min ma ko énergie thermique est-ce que solution do Mali la bi wa pour que malien bɛɛ ka se ka kuran sɔrɔ jamana min na tile fanga ka bon kosɛbɛ. Bon ale ɲɛ b'o yɔrɔ min na sisan an ka jamana kɔnɔ yɔrɔ jumɛn tile fanga ka bon kuranfɛla de don n'an bɛ fɛ ka tile yɛlɛma k'a kɛ kuran ye a ka sabati fo kuranfɛla ka basigi de ni kuranfɛla basigi an bɛ se ka kɛ komi Maroc b'a kɛ cogoya min na ou bien komi jamana wɛrɛw b'a kɛ cogoya min na u b'u ka cɛncɛn kɔnɔnaw ta ka tile yɛlɛmali masibafɛnw sigi o kɔnɔna la k'a kɛ kuran ye ka caya parce que o yɔrɔ ninnu la tile ka ca ye donc o bɛɛ b'a yira fo an ka na an ka basigi de ɲini mais yan'o cɛ an ka kuranko in a bɛɛ tɛ transition ye dɛ c'est vrai que kow gɛlɛyara transition kɔnɔna la ka da lahala dɔw kan mais kuranko in bɛ sen a ka ca ni san 20 ni kɔ ye a ka ca ni san 20 ni kɔ ye an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ donc a bɛ fɔ kow tiɲɛna dɔɔni ka na wara nin tuma in na donc o tiɲɛ min bɛ ɲɛfɔ an tɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la f'an k'o lajɛ mɔgɔ talonna yɔrɔ min na i b'o lajɛ ne kɔni ye min faamu talon yɔrɔ in ye min ye dɛ an bɛ kuran feere da min na ani an bɛ kuran dilan da min na olu de tɛ ɲɔgɔn ye kuran bɛ dilan da min na o da ka ca ni kuran bɛ feere da min na donc EDM mana kuran fɛn fɛn feere a bɛ perte de kɛ o perte gouvernement de kan k'o sara pour que EDM kana bin mais ni san caman laban in na gouvernement kan ka min di ani a bɛ min di frontière b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc EDM bɛ jiginna ka jigin fo ka taa kɛ tiɲɛni ye sisan fo an ka sigi a fɔ de kɛ ni an ma ɲa mɔgɔw mago bɛ courant de la courant bɛ dilan da min na a bɛ feere da min na n'o ma kun o la o man ka jigin o jukɔrɔ sinon a bɛ na ni perte de donc an ka baara kɛ o kan u ka faamu maintenant o fana kɛra min kama courant da kana gɛlɛya kosɛbɛ
pour que fantaw ni dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen a kana doni kana giriya olu ma fɛɛrɛ ka ɲini pour que k'olu dɛmɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ bɛɛ k'a sɔrɔ ten mɔgɔ dɔw bɛ yen hali ni dɔ farala courant kan bi olu bɛ se k'a sara mais mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu tɛ se k'a sara donc an kana bɛɛ gosi bere kelen na il faut que an ka baara kɛ nin yɔrɔ in de kan pour que courant ko in ka se ka EDM ka se ka baara bila sen kan n'o dilanna sisan mɔgɔw bɛ se ka sɔrɔ sisan minnu bɛ se ka EDM dɛmɛ mais maa si tɛ se ka EDM dɛmɛ k'a fɔ ko EDM bɛ perte kɔnɔna la ni an cakɛda bɛ perte kɔnɔna la maa t'i dɛmɛ hali k'a fɔ ko an bɛna ni miliyari 100 miliyari 1000 EDM ka se ka tile yɛlɛma k'a kɛ courant ye parce que ka tile yɛlɛma ka kɛ courant ye fana o musaka ka bon komi an b'a dɔn cogoya min na f'u k'a ye de sini bɛ tɔn in ye sini bɛ kulu in ye sini bɛ EDM ye a tɛna baara kɛ a perte komi a bɛ fɔ cogoya min na donc nin baara in bɛɛ juwaju ye min ye tiɲɛ il faut que an ka nin de yira jamana kɔnɔdenw na gɛlɛya jumɛn b'an ka courant ko de la an ka taa fɔ yɔrɔ jan k'a ɲɛfɔ solution jumɛn bɛ sɔrɔ a la pour que bi ta ka ɲa mais an kana sini ta tiɲɛ bi ta ɲanin kɔ tuma dɔw la an b'o de kɛ an bɛ giribasa ka fɛn dɔ kɛ bi ka bi tumani na tɛmɛ dɔrɔn mais an bɛ dɔ fara dingɛ de kan an yɛrɛ ɲɛ sini il faut k'an ka baara k'o kan. a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. New York kiri cɛmɔgɔba dɔ ye laseli kɛ k'a fɔ ko l'Amérique jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ana a denkɛ fila min ye Donald Jr ani Eric Trump ye k'olu de kɛra sababu ye ka dɔ fara u ka cakɛda sɔrɔw cogoyaw kan namara ani nkalon kɔnɔna la ni laseli ninnu a yirala k'a fɔ ko u kɛlen bɛ u ka kiri sigi u ɲɛkɔrɔla la min kɛnɛ kan ka dayɛlɛ ntɛnɛ nata la Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. O ko nin na New York mara sariyatigiba Letitia James n'o tun ye jalaki bɔ o bɛ ka dɔrɔmɛ miliyɔn 250 ɲini kɛrɛnkɛrɛnya la wariko musakaw la ani ka dankarili kɛ ciyakɛdaw boliw la jamanatigi kɔrɔ n'a somɔgɔw ye. A ka latigɛ kɔnɔ kiritigɛla Arthur Angoron y'a jateminɛ ko Donald Trump n'o bɛ sigiko kɛ White House minɛko kura san 2024 na a n'a den fila n'olu ye Trump ka tɔnba ɲɛmɔgɔba kɔrɔsigiw ye olu de ye jalaki ye sariya dafirili sɛgɛsɛgɛ la. A b'a fɔ fana ko sɛbɛn minnu dira sariyatigiba fɛ k'a jɛya olu b'a jira ko namara jatew kɛra Donald Trump fɛ k'olu nin ka nafolo kan tɔnba caman minnu bɛ daminɛ sigiyɔrɔ feereliw la ka se hôteliw n'o ye dunan jigiyɔrɔw ye tiɲɛniw ma ani fɛn wɛrɛw i n'a fɔ golf kuluw fɛ. New York mara sariyatigiba be républicain miliyardtigi ni a denkɛ jalaki ko u ye nin tiɲɛw ni fiɲɛ ni dɔrɔmɛ miliyari caman ye fɛn wɛrɛw cɛma walasa ka juru nafaman caman sɔrɔ waribɔnw fɛ ka taa san 2011 la ka se san 2021 ma. waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye o de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamakɔ a n'a lamini na VOA Afrique. Bi gɛrɛn kɔnɔna na Abibatu Nangu Traoré ale taara makɔrɔ dɔw sɛgɛrɛ u ka makɔrɔ gɛrɛn kɔnɔna na Bamakɔ ɲamakɔrɔ kɔkɔ awa minnu bɛ Mali jamana tariku dɔn kosɛbɛ an k'u ka masalaw lamɛn. Mali ye manden tariku dɔnba jamanaba ye kabiri lawale a dɔnnen don n'a danbe ye a n'a ka hɔrɔnya ye nka an bɛ don min na ko min bi yɛlɛmaba donnen don malidenw taabolo la yala jɔyɔrɔ ko de don wa walima mali ko de don wa walasa k'o kunkun n'u ɲɛɲɛ dɔn bi gɛrɛn sera a makɔrɔ dɔw ma ka bɔ ɲamakɔrɔ kɔkɔ olu ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye Mali yɛrɛ kunu a n'a bi kan an ka jɛ k'u lamɛn. Ne y'a Segubaga ye o chauffeur don. Bon a bɛ sɔrɔ ka 71 la bɔ. Ne moi je né en 52. Bon molo clé ne y'a jateminɛ ka na bila bi an ka denmisɛnya kɔnɔ.
mara banna hali den tɛ fa bonya to foyi sali ladon banna hali fini kunkurunin don min bɛ yen musomaninw bolo k'an to parantiya la sans suite comme ça moro clé ka sɔrɔ moro ma minɛ ka bɔ la ka na musa clé daminɛ la i ni fini kunkurun tɛmɛna se dabanan na u b'a bɔ i la mais bi dun u julankolon tɛ yaala la denmansa bɛɛ sigilen bɛ ɲɛbɔ la fɔlɔ mali tun ye danbe ani bonya jamana ye Modibo Jara ka bɔ Ɲamakɔrɔ Bamakɔ ne si bɛ san 63 la Mali tagabolo kunun tagabolo n'a bi tagabolo falen min donna la adamadenw bɛ ka hɔrɔnya jogo dɔ bila pewu bɛɛ bɛ fɛn ko de la sisan donc danbe ko tɛ bilen bɛɛ ko fɛn bon ne ye jamana fɛrɛ ka fɛn sɔrɔ jamana tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ sago ye cogo si la parce que an bɛ ka min ɲini o ye Mali ka se ka taa yɛrɛ kɔrɔ Mali ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Mali gɛlɛya yɛrɛ ye mun ye nin waati in na Saka Bɛrite ale si bɛ san 67 la ɲɛ b'a la an ko Modibo man ɲi an y'o minɛ o ma kɛ an ko Musa man ɲi an y'o minɛ an ko an taara an ka ATT an ye ATT fana minɛ k'o man ɲi bon n bɛ dan o saba ma an yɛrɛ k'a fɔ an yɛrɛ man ɲi an fana k'an yɛrɛ an k'an kunbiri k'an yɛrɛ lajɛ Ala tɛ maa i bila jamana kɔnɔ k'i ka kɛ Mali k'i ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ko i bɛna k'u kana gbɛlɛ fasodenw kalon don c'est pas vrai anw yɛrɛ de cogo man ɲi an cogo man ɲi ka da yɔrɔ jumɛn fana kan n bɛ se k'a fɔ an taabolo bɛ Faransi bolo cogo min na plutôt o fana o éviter dɔ n'i y'a ye ɲɛdenmisɛnninw ka fanga fɛ o éviter dɔ nin cɛ si tɛ tugu Faransi kɔ k'i bɛ gan ye kunun kana bila bi la aw bolo Mali yɛrɛ kan hɔrɔnyalen don wa Modibo Jara ani Seku Bagayugu komi tun bɛ fɔlɔ ni o kun danbe hɔrɔnya ni danbe ye dɛ o de tun b'an bolo fɔlɔ barika la n'an seginn'o ma sisan an ka ko bɛɛ bɛ dilan mais wari de bilalen don fɛn bɛɛ ɲɛ sisan donc hɔrɔnya tɛ dɔn bilen danbe ko tɛ dɔn bilen ni jamana tɛ ka kɛ an sago ye hali ni tubabuw bɛ ka fɛrɛ an ma u bɛ ka fɛrɛ an ma fɛn ko de la parce que hɔrɔnya banna tubabuw b'an nata ni wari de ye mais danbe bɛ fɛn de ɲini jamana danbe bɛ ban pewu ne mana kuma wula mɛ u ye ka manamanakan minnu fɔ wa u tɛ terrain de kan n'i bɛ terrain kan i t'a fɔ ne ye mobili daminɛ kɔrɔnfɛla na e ka jateminɛ 69 fɔ bi ne bɛ mobili kɔnɔ ne ye motili ninnu ni gawo ni fɛnw bɛɛ degun min tun bɛ yen bi la n'i y'a degun lajɛ ko ninnu bɛ hali élection ko kuma fɔ i tɛ yen de n'i bɛ yen i tɛ fatira o donc e yɛrɛ bolo Mali man ka taa élection na sisan nin waati la jama Mali b'a bɛ taa mun élection na parce que min ye cɛ o ka wuli k'i bila ka taa kɔrɔnfɛ ne ye chauffeur ye min b'a kɔnɔ n b'a dɔn i la mobili ta i ka taa min bɛ yen i ni Ala cɛ ni min bɔra o e yɛrɛ b'o la ka élection kuma tɛ sisan ye de k'u dusu ma denmisɛnnin ninnu an k'u senkɔrɔma tintin lala ninnu bɛ se k'an lafiya nin tun ye bi gɛrɛn ye min lasera aw ma Abiba Nango Tarawele fɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo phase de poule de la Coupe de la Confédération saison Bafalingoni saba Bafalingoni nani ko kunkan Stade Malien de Bamako serantolantanaw ye Tanzanie sira ta kunu tarata septembre kalo ni tile mɔni 6 san Bafalingoni saba u bena ta u ni yɔrɔ ta Coupe Kafu ka tour préliminaire ɲɛbila ɲɔgɔndanw ko don olu ta ko filanan kɔ segini kɛnɛ kan Stade Malien de Bamako bɛ bisimila Buru ni Aigle Noir fɛ Tanzanie jamana kan Buru ni serantolantana yɔrɔw ɲangilen don Kafu fɛ a ɲɔgɔndan bɛ tan sibiri nata septembre kalo ni tile 30 san Bafalingoni saba in na Stade Malien de Bamako kɔni gɛrɛsɛgɛ ka bon ɲɔgɔndan in na barisabu tagali la Bamakɔ Stade ye se sɔrɔ Buru ni Aigle Noir kan cilu 2 kanankolo o jaabi ye Stade serantolantanaw dusukun lami ka ɲɔgɔndan kɔsegini ma kɔnɔ walasa ka don Kafu phase de poule la Stade degeli karamɔgɔ Seku Sek Bako ka cɛdenw kɔni bɛna fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan walasa ka se sɔrɔ Buru ni Aigle Noir ɲɛkɔrɔ se walima filanin bi mana kɛ suguya o suguya ye o bɛ Stade la don Kafu phase de poule la ɲina saison na hakilina jiginna ka kɔn turu filanan in ɲɛ Stade Malien de Bamako ye se sɔrɔ turu fɔlɔ la Liberia Watanga FC kan tagali jaabi kɛra celu 1-3 Stade kanu na ko segini jaabi celu 4 kanankolo Stade kanu na Stade Malien de Bamako de bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa Coupe Kafu phase de poule la ɲina saison Bafalingoni saba Bafalingoni 4 kɛnɛ kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don ayiwa an balimaw nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jɛmukan in labɛnna Cheick Tiro fɛ a laseliw kɛra o ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ a bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA Bambara a ka kunnafoni siraw la télévision ani radio siraw fɛ ni tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye Mali kura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ Dunuya masaw ya akan se kula medoni di ala yi ke fama ye iki ko fine fantam now ni
le fandaw na o masa min ye kɛ faama ye i m'a fɔ